ye mago dama mun ye aw ye a tɛ compter ka ban fiyewu. Gouvernement ye mun mago ɲɛ ne matériel dafalen tɛ dɔgɔtɔrɔso min kɔnɔ e ka mobile le ma awɔ ani mun Pati école be yen. école minnu bɛ grève kɛ san kalo 14 ya ok ani mun Développement bɛ malien da la mais le malien ne veut pas contribuer à ce développement là. i tɛ tɔn ka dɔ fɛn dɔ f'i ɲɛna n'a sɔrɔ aw kelen bɛ ka Burkina de ta ye k'aw ɲɛ d'a kan Burkina ka gouvernement ye min kɛ a y'a fɔ aw ka gouvernement ye k'a k'a kɛ Burkina président bɔra o a jɛra a ka président salaire kɔ a ko k'a bɛ d'a ka capitaine salaire de ma Ali ekutu wajige uka endu koni mesa endu yala dabe bega vila endu awɔ an y'a jɛ endu nebadon ate sarula endu ate sɔrɔ n'a jɛ endu dabe bega vila endu awɔ an y'a jɛ Pai lago crédit ci ma de nga pariba wala nga war ci ma Jola. kɛmɛ fila la n'a ye wari ci dɔrɔn b'a di ma Ok. C'est bon, c'est parti. Nathalie a b'a dɔn ni ne b'an bila ɲɔgɔn na dɛ Ne ni ma ka crédit kɛmɛ fila la ci ma n bɛ pariba wele n bɛ fɛ ka forfait de ta n'a ye forfait ye kɛmɛ fila de ye en fait ne kɛmɛ fila de ci ma Pati. e kɛmɛ fila ci ne ma den jumɛn ne ɲɛ bɛ 900 francs de la yan nɔ Nathalie fana sa C'est a normal. ka ɲi sa i m'a fɔ k'e ye kɛmɛ fila ci yan n bɛ opérateur wele ni min nana dɔ dɔn a la crédit kɛmɛ fila la ci ma ni pariba ye allo an tile ne ba ne tɔgɔ ni jamu Patika en fait dɔ de ye crédit kɛmɛ fila la ci ne ma mais ne ye 900 francs de sɔrɔ comme a bɛ ka ja ta kan k'a ye crédit kɛmɛ fila la de ci o de kama ne fana ye weleli kɛ k'an ka 20 ta yɔrɔ ɲini han mais o daminɛna kuma jumɛn n'a ma ɲa k'a bɛ 20 bɔ an ka wari la kɔni a y'a informé au moins ne ba ka ɲi en tout cas ne kɔni ma jɛn ka 20 kɔ wa n tɛ n ta yafa fana nimisi wasa nɔgɔlen tɛ nin fana ye jumɛn de ye tuguni Pati. O ma e bɛ n'a fɔ i tɛ Mali kɔnɔ de quoi. Et bɛ n'a fɔ k'e tɛ taxi ko kalama. On a été informé à la télé, on a été informé sur les réseaux sociaux. En plus, l'opérateur téléphonique a envoyé les messages à chaque clientèle Pati. Eh, ne ka message quand ça commence pas par vous avez reçu la ne t'a tɔ kalan je zappe sur ça. Kana na taxi ko kuma fɔ ne ye ka réseau ko kuma fɔ ça fɛn sɛbɛlama de bɛ tɛmɛ réseau kan. Il y a plus d'intox que d'infos là-bas. Taxi ko kuma bɛ taa fɔ réseau de sanfɛ. C'est parce que tu ne suis pas les bonnes personnes. Sinon, ali décret ou les décrets kama, les lois et tout ça, au taxi fait nous délégué et tout ça, ou yo publier réseau kan. Information à bora télé là, bora journal là. Et puis c'est que ma bo à la écho, parti à écho et ma bo kalama. Madame l'avocate du diable. Nta taxi ko kalama. Wa ma jɛna ye fana ma jɛna ye n tɛ yafa ma jɛn ka 20 kɔ olu bɛ taxi ta ka bɔ an kunna mun na pourquoi Mais c'est pour que chaque citoyen puisse contribuer au développement du pays, Pati. C'est important. Donc anw minnu bɛ dɛsɛ yɛrɛ déjà k'an ka sara sɔrɔ ne bɛ n ka feere na n ka maɲumatɔ feere la ne ka feere ne ka marchandise bɛ se ka kalo joli kɛ ne bolo tellement que wari tɛ yen nɔ an bɛ k'an débrouiller ka wari dɔɔni min sɔrɔ tan ni 20 k'u bɛ na kanu o minɛn na alors que olu ma fosi b'u ka train de vie la. Mais o ka train de vie b'a nɔ la président bɛ k'a ka kuma dɔ mun de souveraineté a bɛ k'a ta hali sini ministre ka train de vie ma bouger hali CNT mɔgɔ yɛrɛ n y'a mɛn dɔw b'a fɔ ko 3 millions dɔw ko ko o bɛ 2 millions de ta donc u an fantan an minnu bɛ ka dɛsɛ k'an balo sɔrɔ u b'a fɔ ko u bɛ na anw de ka wari bɔsi a la je suis désolée mais je suis pas d'accord ma jɛn ka 20 kɔ bilahi ma jɛn ka 20 kɔ. Mais preuve jumɛn de b'e bolo bibi na k'olu ma dɔ b'u ka train de vie la e k'o fɔ ne ɲɛna tan e bɛ ministre dɔn k'a fɛ e ɲɛna jɛ ni jɛ k'a ma dɔ b'a ka train de vie la. Empathie. Non, n'avance pas sur des rumeurs, s'il te plaît. Ces taxes-là sont là pour qu'on aide le gouvernement à mettre développement mounine. Malien développement, mais malien dala, mais le malien ne veut pas contribuer à ce développement-là. Ni a mais ibi nyebo jarama e yɛrɛ bɛ voyager ka tɛmɛ bɛɛ ka bureau ŋɔnna la. I bɛ taa pays développer le ŋɔnɔ e bolo olu développer la cogo di. Ok, i tɛ tɔn ka dɔ fɛn dɔ f'i ɲɛna n'a sɔrɔ aw kelen bɛ ka Burkina de ta ye k'aw ɲɛ d'a kan. Burkina ka gouvernement ye min kɛ a y'a fɔ aw ka gouvernement ye k'a ka kɛ. Burkina président bɔra o a jɛra a ka président salaire kɔ a ko k'a bɛ d'a ka capitaine salaire de ma ministre ka salaire tigɛra CNG mɔgɔ caman ils sont presque tous en bénévolat mun na aw ka gouvernement t'o ɲɔgɔnna kɛ
ni yɛrɛ ye o ko sugu kɛ an yɛrɛ de b'a bɔ an yɛrɛ la k'a di n'a fɔ burkinabéw y'a kɛ cogo min na mais olu m'o kɛ olu k'u ka train de vie la ko olu bɛna an ka maɲumatɔ wari min minɛ na k'an t'a fɔ an b'a fɔ hali sini o la ne y'i ɲininka n ko preuve jumɛn de b'e bolo min n'a fɛn na pourquoi tu as ces informations du Burkina c'est parce que la communication des Burkinabés sont bien an ka gouvernement notre communication n'est pas bien, tu es d'accord? Notre communication n'est pas aussi bien que ça, c'est vrai. Mais ça ne veut pas dire que un gouvernement a taxi là, tu n'as aucune preuve pour avancer ce genre d'argument en fait. Il n'y a aucune preuve où il y a d'abord à la fin. Il n'y a rien qui montre que où il y a des Pati, Wafila. Ni taxine, c'est important. Ni ame ibekuma burkinabé au camp. Eh bien, il y a les citoyens burkinabés ont eux-mêmes volontairement contribué à ça, sans que le gouvernement ait imposé ou pas. Et puis, après, au Burkina, il faut. Au moins, au lieu de balo là, ou de balo là, les gaz sont en dignaino. Nous nous t'es dans 2 mois, 3 mois là, wallah, ou béboronné, ou furu tobe bunyaka fait. Mais Pati, tu peux pas parler comme ça en fait. Déjà, exemple de Burkina, quand il dobo balo ni fauna. Mais c'est grâce à la population burkinabé ni dobo balo ni fauna. Et ça fait plusieurs années maintenant que nous devons contribuer ni taxi nous. Ah, nous on y a malien na kokera, koka yerema malien a wuli koka yerema. Attaquez parce que wari betamina min kamatena douala. Ni ame dobo balo ni gazi ni fauna sont là. Subvention le don. Mais on subventionne nous burkinabé ou la contribution bala. Burkinabé ou la contribution de bega tonu et dobo fait un prix là. Oikele, fila fene, et bega nous na train de vivre. Moi j'ai entendu dire que le président a clairement, explicitement dit que train de vie, ni ame bega train de vie respecté, wari erete jamana hono. Warte jamana hono. Donc, ebe sega, idamara, développement la chukodi ni warte jamana ere hono. Ça c'est de 1. De 2, ayam bela, aye bege, aye ONG ou gen, un pays étranger au gain, un demain fait me Mali, donc comment on va penser à développer un pays si on n'a pas d'argent? Donc il faut que la population contribue, Pati. On ne peut pas parler de développement sans contribution de la population, ça c'est impossible. Nathalie, tant que n'eta donné ka wari bina ta domina, tant que c'est pas clair dans ma tête, ne regonte jenga muga ko bi, te jenga muga ko chiniwan tenta ya fafana. Pati, tu peux canal itaïa fait, mais Aïdja, Anidja, Iba, Sara, ça c'est de 1. Et puis de 2, et bien autant que c'est pas clair dans ta tête, mais ils l'ont clairement expliqué à Mnana Donfemna, ils l'ont dit. Nous les fiers, décret Niniban, oui, décret mon publié, et à Nininga Kalan, ni à Nininga Kalan, tu vas comprendre. Et puis on va revenir encore au Burkina. Et bien il y a fait le bon, ni à mes bibina, malikono, wartin, warbana, c'est parce que Warim Banku, ani Warim Banku, a chaman donna sécurité là. Regarde un petit peu la superficie du Burkina. Est-ce que tu peux comparer la superficie du Burkina à celle du Mali? Tu ne peux pas. Le Mali est immensement grand. Je sais que le Burkina, ça je sais, mais donc, quel rapport en fait? Le rapport est que nous, on a investi dans la sécurité et jusqu'à présent, on continue d'investir dans la sécurité. Et nous, on va mourir de faim pour ça. On ne va pas mourir de faim. Mais il faut que la population femme que c'est la sécurité qui est primée par le gouvernement. Après, il faut que citoyens femme qu'il faut qu'un bec en boulot en poche pour aider le gouvernement au développement que nous souhaitons, au développement là. Au en poche. Et c'est ce que les Burkinabés ont compris. Les Burkinabés ont compris ça et actuellement, ni à Warbuga gouvernement, ni à Dobora d'arrêt alimentaire où sont là. C'est parce que les Burkinabés aussi sont en train de contribuer. Si c'est nécessaire, il faut le faire. Ben c'est pas nécessaire justement parce que comme je te l'ai dit, anteka foshi soro, warite no, fait un bed daga gele, amiga manuato ni koni mi soro, ko non, ko kana ofana taka bwanko na. Est-ce que elle n'est pas débat quel est faux? Amiga débat quel est faux, ça pas petit. Le problème est que toi tu veux le résultat tout de suite, maintenant, actuellement. Oui. Mais c'est impossible. Et tu sais que Dani qui est 600 ka espérer ko y Dani est sur bana fait ko wula fait bien na yiri bolé sur. Un résultat beto you know ça, mais il va me fana be se gagner la fia. Ou la plateforme dobla sur place. Mi ma yira ko transparence be ko la. Ah, aga wari bega doyani. Ni hake ni nyongo che ni som hake de sorola, ni som hake bega keta suivi ni fe ngakala. O fana bisi ga onto motivé o. Mais o shite ga ke wari kon bega be kuna doro enyete changement foi la fin te ga bo dumini na fin te ga bo foi la, mais wari bega continuer ka boy kuna oluga train de vie te ga changer.
ou bien que salaire ta normal là enfant tani ante ka foshi soro ko alsa ko fondé soutien wa ko maro ko souveraineté. Et la plateforme Monfoni, c'est une idée que tu viens de donner, que tu peux soumettre par exemple sur internet ou bien je sais pas, tu peux le soumettre quelque part pour que le gouvernement me recaille. Eh bien, Nina, en fait, le gouvernement est à notre écoute. Il ne faut pas faire comme s'ils sont sourds et aveugles, en fait. Ils ne sont pas sourds, ils ne sont pas aveugles. Okay, ils entendent et ils voient très bien ce que la population réclame. Et ce que la population réclame, c'est le développement comme le développement dans certains pays. Et ça, c'est impossible sans la contribution des citoyens. Et pour ça, il faut qu'on paye nos taxes. Il y a comme la tigre, il tourne pas. Il n'y a pas de baouli. Allo Bintu, joli ko be chogodi. Ay kanachi mi wele were la kanachi. Et comme il fait ma janina, voilà, nene jigna ne be passer kan wari mine bulu. Ay ita dun nega pare wo dun chogodi kanachi a tu bolo no. 10% ni 1% ko mi mala ni tanto. Nga war tu bolo bay. Femi te bere bo were no benna na boala. Ote problème foyi ne jigna me passer kan mine bulu ama kete. Ay ibe bi kambe. Patio, ni mbini nga kuma kile no. Ega fone nyana ton, ebi shikola. Ni tan nga segina. Ni nga sobe kerefe. Nga anga gesana ebe pon kote donna. Eka nga ta warmne fo pon kote donna. Ebe na o drome mwa no drome keme flano o taxi songo no sotrama songo mu wari dola. E to ta ho do mobile money la shengle retre o songo la. Aish. Ntake. Pati, o ifaso denjuku ya yede. Neba itore. Anga opérateur yere ga 1% voilà 10%. Imagine par exemple bindu kanga wanantinema. Wanane wena kemenande tike ga boniga wananna. Ayi. Nene sotrama ta aller retour a chale mbate ali keme flabo ou bien kemen bidu. Je préfère ça. 10% be prélevé achat téléphonique ou deka. Il faut crédit. Nema opérateur muso welia abi ali transaction na. Transaction est 1% ni pati. Neba 1% ou 10% ou abe kele tant que warde be ga bonne kuna kata ko kata do fone maro munila atika temenji misira fe nteje ko wante ntaya fafana so na nga senta ntaya fama on mami me wuli mitanga warta nyere nga duwarero igani kuma ntaya fa ini no na chama de ba fu ntaya fa antanta fa aba fokato taya fa gouvernement mo dama munye awye ate compte ka ba gouvernement mo mo gonyani anga damne docteur so la muso be wolo ke yoro muna ni gouvernement te docteur so jora a jora chogodi yiba sona ma son docteur so no award do bore poche kono ga do award do so no gale nunu matériel da falente docteur so nyumona ga mollema awo animu pati école so minu me gere bu ke san kanu tan nania okay animu pati ni faso den jugo ya ere pati nyaje ibaro minwa mai anga deba blayano parce que enni antena nyala nyelo go monte jenga wari ko wanta do ala fana isona ima son ina sara i taxi sara li damne nyang ni taxi nche wa ibe continue ka taxi sara fene ma bana Ali ekutu wajigi uka endu koni mesa endu yala dabe bega vila endu awo anyaje endu Neba don ate sarula endu ate sarana endu udabe bega vila endu